Iva ye a tɔgɔ yɛrɛ dɔrɔn de di a yɛrɛ ka lakanako fanfɛ. Surunnadonikɛla don min ka baara bɛnnen don waati ani sigida lakanaliko o kun kan. A ka o baaraw kɔfɛ ka kɛ ciladenkulu dɔ baarakɛla ye n'o ye service diplomatique ye nazarakan na. Mɔgɔ do min bangera Maryland, Ameriki jamana kɔnɔ. Bi a bɛ baara kɛ États-Unis jamana ka lasigidenso la Addis Abeba. A ye jamanatigisi kalata kɛ jamana kɔfɛ min daminɛna fɛ kabiri san 2017 waati. Ale yɛrɛ fɛ ka kala ta o ye de k'i ka jamanadenya yɛrɛ sinsin. A ko fɛnɛ ko k'i sen do fɛnɛ Ameriki jamanatigisi kalata la bɛ kɛ sababu ye ka se ka kunnafoni ɲuman di ani ka kalanbolo labila ka taa maa wɛrɛw ma n'o bɛ tali kɛ Ameriki jamanatigisi kalata o taabolo kun kan. I think America is in a sort of a unique position. Ne yɛrɛ fɛ Ameriki jamana sugandilen de do ka to a kelen na. Baw diɲɛ bɛɛ de b'a ɲɛmada Ameriki ka kalata fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanatigisi kalata. Waati bɛɛ lajɛlen de ye nin ye ni kalata bi kɛ. O de b'a to an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa an ka se ka to kunnafoniw sɔrɔli hukumu kɔnɔ ka fara kalata kɛcogoya o kunnafoniw sɔrɔli kan. An bɛ waati janba de kɛ nin ko ninnu na walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ kalata kɛcogoya kan ka fara Ameriki jamana yɛrɛ ka politiki taabolo kan. Somerville Evans ale ye Virginie kalatala dɔ ye min tɔgɔ bɛ kalata gɛfɛw la ko k'ale to farafina gun kan k'a tun b'a dɔn a yɛrɛ la k'a fɔ k'a ka jan kosɛbɛ Ameriki ka jamana politiki la nga a tun mabɔlenba tɛ kow kɔnɔ min kunnafoni dɔw bi sɔrɔ a fɛ a ka denbaya weleli senfɛ jaw la n'o ye appel vidéo ye walasa olu ka se ka kunnafoni jɔnjɔn di a ma. A ko ba sigilen do kɔfɛ dɔɔni k'a sabu kɛ kalata yɛrɛ kofɔ kunnafoni minnu bɛ cari n'o ye publicitew ye o caaman tɛ ci an kan yan ka fara weleli banbaliw kan i n'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna ninnu. Monsieur Evans ale ma sɔn k'a ka politiki hakilinaw tila nka a kɔni y'a sinsin Ameriki jamana ka politiki taabolow kan ko min kan ka kɛ ni hakilijagabɔba ye ka taa cɛbɔw fan fɛ ka fara o fɛnɛ kan Ameriki lasigidenso baarakɛla wɛrɛ Marjon Kamrani ale min fɛnɛ bɛ kɔfɛ nin y'a san 15 ye y'a lase k'ale tun de la ka kala ta Tennessee ani Washington mara la a ko k'a lakalita b'a la ka se ka kalata cɛbɔw bɛɛ lajɛlen ka taabolow faamu ka fara politikiko ɲiningaliw kan jamana kɔnɔna la k'i to kɔfɛ. A ka di ne ye ka kalata cɛbɔ 2 bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsi k'u ka hakilinataw dɔn ka fara ɲiningali camanw kan min ɲɛsinen do Ameriki jamanaden bɛɛ ma bi n'o dɔ bɛ tali kɛ sɔrɔ yiriwali ko taamadenw ka koɲɛw ka fara sariyasen lakanali koɲɛw kan. Christina Smith bɛ baara kɛ Ameriki ka baɲumankɛ tɔnba USAID ka cakɛda la Ethiopie. Uragan Kado ka kala ta Ameriki jamana kɔfɛ o ye hakilinaba wɛrɛ de ye. I ka yan k'i sɔgɔ kunnafoniw na wa a y'a yira o de senfɛ k'ale tun bɛ labɛn k'a yɛrɛ di Ameriki jamanatigisi kalata in ma ni k'a sɔrɔ a tun bɛ États-Unis jamana kɔnɔ. Ni ko ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛnafin bɛ na ni tun bɛ États-Unis jamana kɔnɔ n tun bɛ n teri caman de ye ka kuma n'u ye kalata nafa kan a n'a gɛlɛyaw. Nisɔndiya min bɛ sɔrɔ kalata yɛrɛ kɔnɔ o koni ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ ne jɛ. Christina Smith ye a lase fɛnɛ ko k'a sabu kɛ ale yɛrɛ ka sigiyɔrɔw ye jamana camanw kan k'o de kɛra sababu ye ka Ameriki kalata hakɛ k'o ja ale ye kosɛbɛ. Ni USAID baɲumankɛ tɔn baarakɛla do ko ne kelen kɔfɛ ka sigi jamana 5 kan o de kɛra sababu ye ne yɛrɛ ka hakili sɔrɔ k'a dɔn k'a tɛ se ka nɔgɔya bɛɛ ma ka kalata wa n y'a dɔn fɛnɛ ko kalata labonyali fɛnɛ bɛ se ka kɛ danfara ye sanko min ɲiningali dɔ bɛ tali kɛ musow ka koɲɛw kan baw musow bɛ ɲini ka kɛ kalatalaw kilancɛ ye ɲiningali min bɛ musow kun kan n'o ma yira a bɛ gɛlɛya musow ma ka se ka kalata faamu ani ka hakilina kelen ta n'o dɔw bɛ tali kɛ denw lamarali kan u bolo walima ka taa sira wɛrɛw ta. Ka kɛ ni Ameriki jamanatigisi kalata surunyali ye n'a ka yan ka kɛ Novembre kalo tile 5 ɲinan san Ameriki jamanadenw minnu ye kalatalaw ye n'u sigilen do Ethiopie caaman kelen do ka wuli k'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ko hali ni o y'a sɔrɔ u ka jan u ka jamana la u ka kan ani fɛnɛ ka fara jamanaden wɛrɛw kan minnu bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ nɔ ka ye wa a nafa ka se ka dɔn cɛbɔ fɛ min bɛna sugandi ka kɛ Ameriki jamanatigi kura ye don natɔw la. Nin tun ye VOA Afrique ka kunnafonidila Eskander Fire ka laseliw ye ka bɔ Addis Abeba Ethiopie jamana faaba kɔnɔ. VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré.